Voilà, nous voilà ça. Nous bureau exécutif nous bureau bas ça. Benkela Monka, au devant de l'angali. Nga nambora duguma hali sanga ele sampe ne bolo suma ko into la nya ko sabe ni magate barabi chesa adam halila duguma ka ele sampe mumbe ne ko nyesne no tonka jato sega segalima abo fon ma ko commissaire au compte o nyama folo oye Sidi Boire avec Adanga oye Salam Traoré notamment Kaboy Mumbe le bonye silendo Tony Tombaro ni nyon chelama oye Chef Mamadou Tema Traoré avec Adanga oye Abdoulahi Diawara ola secrétariat chargé aux relations, secrétaire chargé à la relation avec les institutions. Nous boray, secrétaire Moumbé, on y silendo, bara bolodale waliali, aninyata dumele waliali kama, n'a de fort oma, projet et développement durable. Au Nyama Folo, docteur Sekouba Diara, au Tanga, monsieur Moussa Tangaray. Nous voilà, secrétaire Moumbé, le Onye Sinendo, Sigida Nissania Konyama, n'a de forme, environnement et assainissement. Au Nyama Folo, Alusad Kassim Traoré, au Katanga, Seida Asetou Kourouma. Nous voilà, secrétaire Moumbé, le Onye Sinendo, ton wara Moumbala, nous le béton de Gouma, au Louis Yirwali Srao. N'a de forme structure de base au Nyama Folo au Chef Mohamed Moufa Haidara au Nyama Danga Alusad Mohamed Sissé nous voilà secrétaire Moumbé nous nyasine no bara koma ani bara degu au Kalam Konyoma n'a de forme emploi et formation professionnelle au Nyama Folo au Cheikh Haruna Sangare au Nyama Danga oui, monsieur Omar Z. Djaray. Nous sommes là, secrétaire Moumbé, nous sommes là, nous sommes là, trésorier. Warbe Mara, Mounombolo, au Nyama Folo, oui, monsieur Ahmad Yantali. Avec Adanga, oui, Seida Aminatou Tal. Au coffre, secrétaire Moumbé, nous sommes là, nous sommes là, jeunesse. Au Nyama Folo, oui, Alusad Ousmane Diaray. Moundalen Doka, Alusad Abokar Yakoub Doukouré. Moundalen Doko Fanaka, oui, Mamadou Kamaray. Au coffre, secrétaire Moumbé, nous sommes Tchébé, Ani Kamben, et Glani Mamouni, Nonche, n'a de forme conflit. Oui, au Nyama Folo, oui, chef Sidi Kounake. Au Nyama Flana, oui, chef Amadou Koulibaly. Au Nyama Danga Flana, nous à Nyama Savanari, le Cheikh Ahmad Hamadal Hadi Yataray. Autrement que Kaboy, secrétaire Mouniasi no ko la Benima, n'a pas fait organisation. Au Nyama Folo, oui, monsieur Mamadou Kimbiri. Avec Danga Folo, Alusa Sekou Amadou Traoré. Avec Danga Flana, Cheikh Mohamed Nyantao Baber. Avec Danga Sabana, Cheikh Mamadou Bassoum. Avec Danga Nanina, Bouakar Sidi Koulibaly. Nambolaoula, Mounou Nyesine no Kibaro Tchelkoma, n'a de forme information et communication. Secrétaire Mou Nyesine Noma, Onyama, Cheikh Habib Khan. Avec Danga Folo, Alusad Ahmad Mohamed Doukouré. Avec Danga Flana, Ousmane Traoré. Maneterek. Avec Danga Savana, Sadio Amara Djakte. Nambolola,
an bɛ taga secrétariat mun ɲɛsinnen don kalanko ani seko ni dɔnko ma n'a bɛ fɔ o ma éducation ani culture o ɲɛmaa fɔlɔ o ye Cheikh Ibrahim Kan a ɲɛmaa filanan Alusad Mohamed Kamina a ɲɛmaa sabanan Alusad Ali Sidibe n'o bɔra yen secrétariat mun b'a la n'o ɲɛsinnen don musow ka koɲɛ ma n'o ye affaire féminine ye o ɲɛmaa fɔlɔ o ye an ba Kadiya Tugula mun dalen don ale kan o ye an ba Sira Jara ye mun dalen don ale kan o ye an ba Mafunɛ Sangare ye mun dalen don ale kan o ye an balimamuso Mariam Danbele ye n'o bɔra yen sɔrɔ yiriwali sira n'a bɛ fɔ o ma affaire économique o ɲɛmaa fɔlɔ o ye monsieur Khalil Abdoulaye Kamara ye o ɲɛmaa danga o ye monsieur Mamadou Tieni Konate n'an bɔra o la secrétariat mun b'a la n'a ɲɛsinnen don hadamadenya koɲɛw ma n'a bɛ fɔ o ma ko affaire sociale o ɲɛmaa fɔlɔ o ye Cheikh Yakubu Sibi ye ale ka danga fɔlɔ o ye Cheikh Mohamed Amin Dem mun dalen don ale kan o ye Omar Hamid Sumare n'o bɔra yen secrétariat mun b'a la n'o ɲɛsinnen don tɔn ka kɔkanko ma n'a bɛ fɔ o ma ko relation extérieure o ɲɛmaa o ye Cheikh Mohamed Musa Jalo ye mun dalen don ale kan o ye docteur Mohamed Bachir Mori Sila ye n'o bɔra yen sa secrétariat mun bɛ yen n'o ɲɛsinnen don diinako ma o ɲɛmaa fɔlɔ o ye docteur Ousmane Solo Traoré o ye ne yɛrɛ ye o ɲɛmaa filanan a Cheikh Musa Kanta a ɲɛmaa sabanan n'o ye a danga filanan ye o ye a Seyida Mariam Kulibali n'o bɔra yen secrétariat mun ɲɛsinnen don tɔn ka sɛbɛnko ma n'a bɛ fɔ o ma administration secrétaire administratif o ɲɛmaa fɔlɔ o ye Cheikh Alusen Jakite o ɲɛmaa filanan o ye Alikawu Jara an bɛ ka sɛnsɛn dɛ donc n'o bɔra yen tɔn ka gundo marayɔrɔba n'a bɛ fɔ o ma ko secrétaire général o ɲɛmaa n'o ye secrétaire général ye o ye docteur Mamadou Jamitɛni ale ka danga o ye monsieur Musa Bouakar Ba a n'an bɔra o la sa an nana ɲɛmaayaso la ɲɛmaayaso ɲɛmaaw sigisigilen don ɲɔgɔn kan fo ka se ɲɛmaa 8 ma an b'a daminɛ ɲɛmaa danga 8 na an bɛnna o de kan an b'an ka bɛnkan de kan ɲɛmaa danga 8 na a Cheikh Mohamed Makiba n'o ye 8e vice-président ye ɲɛmaa danga 7 7e vice-président a Cheikh Alpha Daha Kunta ɲɛmaa danga 6 n'o ye 6e vice-président ye a Cheikh Dramane Ɲare ɲɛmaa danga 5 n'o ye 5e vice-président ye a Cheikh Isiak Traoré an t'a to ten ɲɛmaa danga 4 n'o ye 4e vice-président ye a Cheikh Abubakar Kamara ɲɛmaa danga 3 n'o ye 3e vice-président ye a Cheikh Mohamed Traoré ɲɛmaa danga 2 n'o ye 2e vice-président ye a Cheikh Chorno Hadi Cheikh Umar Cham ɲɛmaa danga fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko premier vice-président a Cheikh Ibrahim Kontaw tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba ala y'a kalifa mun na ni lahara jɔ don ala bɛ taa ɲininka a la o ye a Cheikh Sherif Usman